o tɛmɛnen kɔfɛ an y'an denw n'a mɔdenw jansa ni feerekɛlaw ka kotɔn ye n'o ye kɔɔrimugu ye k'a fɔ bɛɛ i ka feerefɛn dɔ i b'a jɔsi o la kana farata hali feerefɛn min minɛn kɔnɔ i k'a to a ka se o ma sinon i bɛ sɔn k'o fana feere dɛ mɔgɔw b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen minnu y'a laɲini k'a fɔ k'an kana n'a ye de donc n'i y'a sɔrɔ i b'a bila i kɛrɛfɛ a bɛ se ka waati jan kɛ i bolo tana t'a la foyi t'a la i bɛ fɛn minnu feere n'a y'a sɔrɔ dumunifɛnw de don donc o la e man kan maga dumuni la a bɛ minɛn min kɔnɔ e b'a maga o la mais n'a y'a sɔrɔ fini walima sabara walima fɛn wɛrɛw don masirimafɛnw na i b'a jɔsi a la dɔrɔn a banna i b'a bila a boîte kɔnɔ a nɔ la k'a datugu k'a bila kɛrɛfɛ ka di n'i y'a kɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɔni na a bɛ feere hali mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko dugukolo b'i bolo k'a tɛ ka se ka san e ka nin kɛ i ka taa a bila ji la i ka taa bɔn a terrain kɔnɔ walima terrain papier i k'a dɔɔni jɔsi a la dɔrɔn awɔ ni Ala sɔnna ma mɔgɔ minnu ta fana du jɔlen banni n'i bɛ fɛ a ka feere dɔɔni jɔsi a kɔkɔ walima a portew la ni moto walima mobili don o cogoya kelen don i bɛ fɛ ka fɛn min feere dɔrɔn i b'a dɔɔni jɔsi o la ni Alahu Taala ka diɲɛ ye Ala bɛ sɔn o fɛn bɛɛ san ni Alahu Taala ka diɲɛ ye Ala k'an bɛɛ sɔn o ma ka di o kɔfɛ labɛn wɛrɛ bɛ yen n'an y'o kɛ surprise ye k'o d'a kan ka di mɔgɔw ma o kɛra wusulan fijiri ha Alahu Taala de ye jidili masa ye fijiri ha maa caman b'a dɔn n b'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ hali sisan n balimakɛ n balimamuso e min ka wari b'i bolo k'i bɛna taa sanni kɛ n'a ye fijiri ha kala siɲɛ 7 wari in na k'i ɲɛ sɛgɛn k'a bila i kun n'i y'a falen k'a dun k'a ban k'a sɔrɔ i m'a ɲɔgɔn sɔrɔ i ka weleli kɛ k'a fɔ fijiri ha b'o kɛ a bɛ kabako caman de kɛ dɔ mago bɛ téléphone na sisan fijiri ha nasi bɔ 113 113 fois téléphone carton kɔrɔ ɲini fijiri ha sɛbɛn a kan k'a caya i k'a bila boîte kɔnɔ k'a sisi k'a mugu kɛ nasi in kɔnɔ ka di parfum k'a la i ka to k'a mun n'i bɛ se ka nafila seli o kɛ n'i tɛ se ka nafila seli fijiri ha 113 wurudi sigiyɔrɔnin kelen 3 semaine kelen n'i ma téléphone sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ awɔ alhamdulillah dɔ bɛna fɔ ko n'i mago bɛ iPhone na n'i mago bɛ iPhone na hali ni Tecno pochette sɔrɔ a k'a la foyi t'a la Ala b'i sɔn fɛn na fɛn min n'i ka kan ka di dunun ye fɛn minnu n'a tɛntɛlen de don Ala k'an bɛɛ sababa ma donc fijiri ha n y'a wusulan labɛn k'a di wusulan yɛrɛ min ko labɛnna kanubagaw kama wusulan yɛrɛ banna o ma ka ban yɛrɛ k'a ban cogo di voilà kabako de don koyi wusulan taara sira wɛrɛw de fɛ a man ka taa o fɛ o kuma e de ko kanubagaw ka na k'a bɛ d'u ma dɔ bɛ sɔrɔ nka an kun ye hakɛya min laɲini ka kɔn biɲɛ caman de y'a kana ne kunkolonin bila danger la dɛ a tɛ bila foyi la ni Ala sɔnna ma ne ko dɔ bɛ sɔrɔ ni min nana sɔrɔ a banna ma don solution bɛ sɔrɔ o la ni Alahu Taala sɔnna ma madama n'a ni b'an farikolo la solution bɛ sɔrɔ alhamdulillah ni si tɔ tora ye waleya caman bɛ yen ni Alahu Taala ka diɲɛ ye hali i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw de bɛ laban wusulan nin n'i y'a fitinin sɔrɔ dɔrɔn yɔrɔ dɔ delila ka kabako dɔ fɔ wusulan ko in na ne dabali banna ko ale b'a kɛ ji de la ko a tɛgɛ ko a la a dɔ delila k'a fɔ arajo in na ko o sɔrɔ ka teli ale bolo n'a wusulen n ko n yɛrɛ fana t'o dɔn a la ka wusulan kɛ ji la k'i tɛgɛ ko a la yarɔ diɲɛlatigɛ ye kabako de ye a kɛ tasuma na k'i tɛgɛ wusu a la n'a ye ja sen fana wusu a la ka di nka ka n'i tɛgɛ fila tereke ɲɔgɔn na sinon wari kungomaw bɛ na i ye diɲɛ wusulan wusu i b'i kɔlɔsi o yɔrɔnin na sinon wari bɛ na dɔrɔn a bɛ taa minnu b'a fɔ k'u ka wariw tɛ fara ɲɔgɔn kan ni a y'a sɔrɔ dɔgɔya tɛ e ka sɔrɔ yɛrɛ bɛɛ tɛmɛ 200 kan don o don e ka dépense ye 400 ye donc o la e b'a fɔ k'e b'o mara i b'o mara cogoya jumɛn de kɛcogo foyi t'o la dɔw kɔni bɛ yen n'olu ye 2000 falen wari in bɛɛ bɛ taa fɛn lankolon o t'a dɔn a bɛ na cogoya min na donc olu bɛ se ka wusulan in wusu Ala bɛ sɔn Ala b'u ka garisɛgɛ fara ɲɔgɔn kan warisola tɛ waritigi ye wari marala ni wari baarala de ye waritigi ye donc maa min bɛ sɔrɔ kɛ n'i tɛ se ka économie kɛ nafa foyi t'i ka sɔrɔ la donc wusulan in a ma kanu k'a feere mɔgɔ ma ni mɔgɔ minnu ye fɛn ninnu dɔ sɔrɔ a y'a d'u ma hali ni maa kelen ye den 2 sɔrɔ a y'a d'a ma basi tɛ a la ni Alahu Taala ka diɲɛ ye ni bolima b'a bolo fifa tɛna ban Ala k'an bɛɛ sababa ma donc sisan aw yɛrɛ b'aw mun aw ka Shamsu la yanni ka taa tile bin a ka fɛn dɔ fɔ ni Alahu Taala ka diɲɛ ne b'o de fɔ n ko kana da ne na kana da dɔnni na min d'i ma a kɔrɔbɔ n'a ma kɛ i bɛ don k'a fɔ kana da dɔnni na yɛrɛ fiyewu kana da dɔnnibaga yɛrɛ la fiyewu yɔrɔ anw tɛ dɔnnibaga ye anw y'u ka cidenw n'u ka bilasiralibagaw de ye mais u ye min yira an na hakika la ka di n'an y'a yira a tɛ yɛlɛma ni Alahu Taala ka diɲɛ ye Ala k'an bɛɛ sababa ma ka di nɛgɛ da ne k'i yɛrɛ ko nɛgɛ
n'i y'i sigi waritigiya sigiyɔrɔ la ni wariko nana i bɛ lebu n'i y'i sigi dɔnniko sigiyɔrɔ la ni dɔnni baara nana i bɛ malo ala k'an bɛɛ sababa ma fɛn minnu kanuna k'a di kanubagaw ma o kun ye nin ye an tun ye bololanɛgɛ den 11 fana layiru ta mɔgɔw ye ale ɲɛfɔli ko b'a kɔnɔ an tɛ se ka min fɔ arajo kan mɛ ka di ni mɔgɔ min sera a bɛ fɛn minnu kɛ an bɛ dɔ fɔ a kan ka tila k'a fɔ i k'a kɔrɔbaya yanni ka taa so n'a ma kɛ a bila i ka taa ni Alahu Taala sɔnna a ma e min ma da la dɛ na i b'a tiɲɛ yanni ka taa so n'i ma tiɲɛ la bila i ka taa so jagoya tɛ ni Alahu Taala ka diɲɛ ye donc bololanɛgɛ fana alhamdulila fana ye kɛnɛ sɔrɔ o daliba masa ka diɲɛ ye